Sariya bulo jamukan la jabago jamana konan jamana koka amaw foka wali mando ko aw bismillah ko jamukan sariya bulo konnana bi anga jamana kono adulunde mala ka fo minyi kere ye la kolso ye o keme ka barabla do buloda le duru bonyongo ka damine teneno na novembre kalo le duru ka se jumama novembre kalo le temps samba fla ani mugani saba kere ye kalanso u farde nyonga ka ke kulubay o yeni barabla koninke hakilna abinata ode kabi le thème du jour arrêt de travail de 5 jours des promoteurs d'écoles privées et revendication des enseignants babu abe ode kabi bi mawolele o kenaka o ye monsieur Chekna Kouma membre du bureau national et secrétaire général du bureau local de la sous-section de Kati du syndicat libre des enseignants des écoles privées et Medersa Djimali Nangoko Silepma Alebe Ambulokorobi Walasa ka masala ninka on ma prepela tege ka fo anga kerente ma kelenta bela jene ni robe anga kerena minye kerenye école surtout ka faranyo jonkulu ba le groupement des associations de promoteurs d'écoles privées Djimali anga woleli sera uma o ukama kubina alaje ka kuma ɲɔgɔn kɛ walasa ka maa bila kana anw ka kɛnɛ kan fo nɔ in na an bɛ kɛnɛ kan nin waati min na an bɛ ka weleli kɛ maa si ma sɔrɔ ka na anw ka kɛnɛ kan a bɛ kɛ wajibi an kan an ye ci bila maa min ma o nɔ na o kana kuma anw ye nin kan an m'aw la hakili lajigi k'a fɔ baarabila in tile 5 bɔɲɔgɔn kɔ u ka laɲini bolila o kan ka se kɛnyɛrɛye ekɔlisotigiw bɛɛ lajɛlen ma mais kɛrɛnkɛrɛnnen la camancɛ kalanw mun ye lycée ni professionnel ye u y'u bolo digi o yɔrɔ kan kosɛbɛ u ka laɲiniw kɔnɔ u ko min ye u ka musakaw ye jamana ta fan fɛ ko ka musaka ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan foyi tɛ to kɔ a la k'o d'u ma an b'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ye hakɛko ye mais anw ka sariya bulon kɔnɔ an bɛna tɛmɛ ni jamukan ye walasa ni aw an ka bɔ kunbanna ka sabu kɛ gɛlɛya mun bɛ jamana in kalanko kan jamana sariya tunba ale y'a fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ a sariya sɛbɛnw kɔnɔna na sɔni an bɛ don babu kɔnɔ an n'an ka mawulele walasa aw k'a faamu ka foli ni waleɲuman dɔ k'o kurakura aw yɔrɔ ko aw bisimila Serifula Jabaramuso jamukan sariya bulon kan ni kuma in na mawulele monsieur Chekna Kouma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɔ katikaw fɛ yen nɔ ka na anw ka kɛnɛ kan min bɛ kɛ sababu ye an ka bi babu ka da don a la ka fɛsɛfɛsɛ min ye kɛrɛn ye kalansotigiw ye u y'u ta fɔ mais aw minnu fana y'a karamɔgɔw ye nalima la k'a fɔ laɲiniw fana bɛ aw bolo ɔ bi n'a fɔra ko ka kuma aw ni aw baaraɲɔgɔn ninnu kan baarabila in tile 5 bɔɲɔgɔnko baarabila in yala aw fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ wa kuma diyara n ye n bɛ foli lase Serifula baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ ka bonya masegin k'aw ye aw minnu sɔnna k'an wele k'an kana kuma ni situation in kan vraiment a diyara n ye parce que an ka jɛkulu ye syndicat ye n'a organisation b'a fɔ ko syndicat o bɛ école maître privé tɔgɔ la donc vraiment ni situation na sɔrɔ ka kɛ aw k'an wele k'an kana kuma an ka hakɛw kan an ka dusufɛnw kan a kɔnɔna na a bɛ diyara n ye kosɛbɛ n b'o foli bila ka taa yɔrɔ la donc i ye min fɔ a kɛra ten an ka baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye an ka promoteurs ye an b'a fɔ an ka employeurs donc samedi u ye ci bila u ye an wele de ma lettre caman u y'an wele k'a fɔ k'u ye baarabila dɔ boloda ko parce que k'u ka subvention ma sɔrɔ avec l'état donc k'a bɛ daminɛ lundi ka taa vendredi la maintenant o baarabila in kɔnɔna na i y'a fɔ cogo min na an bɛ degun sɔrɔ parce que n'i y'a jateminɛ école privée ninnu kɔnɔna na anw caman ye vacataires de ye vacataire an bɛ baara kɛ heure de la donc ni baarabila ninnu bolodara i b'a sɔrɔ kɔnɔna na an ka saraw bɛ jɔ an tɛ sara kɔnɔna na bon de fait que an tɛ sara ni o kɔnɔna anw ye denbayatigiw ye bon n'i y'o ta k'o jateminɛ o bɛ kɔlɔlɔba de lase an fana ma hakili la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye salon ni ko kelen fana kɛra tuguni donc o la an ye gɛlɛyabaw sɔrɔ an wulila sera an ka baarakɛɲɔgɔn ninnu ma bon vraiment an n'u ma bɛn kan kelen kan dɔw ye semaine 2 ta dɔw ye semaine 1 sara dɔw ma wari yɛrɛ sara bon o kɔlɔlɔba yɛlɛla an kan kosɛbɛ parce que a wagati ni sunkalo bɛnna
an bɛ bɔ kalo in na an bɛ don sunkalo bɛɛ b'a n'o de ye kalo musakama ye jamana in kɔnɔ voilà bon o joué an kan kosɛbɛ bon ɲinan ta min fana daminɛnen filɛ nin ye an bɛ wagati min na dusumasi b'an kan parce que a jɔyɔrɔ b'an na an sirannen don a kana na kɛ salon tan ɲɔgɔn ye mais an bɛ ala deli la ka na a ko ye. Amina. A diyara n ye hali ni a y'a sɔrɔ ekɔlisotigi ninnu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ni u ma na kɛnɛ kan n m'a dɔn aw baaraɲɔgɔnw don ekɔliso bilali sen kan est-ce que ni an ye sariyaw lajɛ vous avez parlé la loi de 94 ale bɛ minnu fɔ ekɔliso kiri la ka bila sen kan est-ce que an minnu bɛ a kɔnɔna na aw y'a kɔlɔsi k'a fɔ baara bɛ ka kɛ ni sariya ye parce que an bɛ sariya bulon de kɔnɔna na. Ok kuma diyara n ye maintenant i y'o min fɔ o sariya sun ninnu kɔnɔna na a article ka ca mais article min bi anw enseignants concerné ni an bɛ taa fɔlɔ école privée de nana Mali kɔnɔ a daminɛra en 1994 donc o sariya sun min taara o en 1994 o sariya sun kɔnɔna na a yamaruyara de écoliso ninnu ka dayɛlɛ mais condition de b'a la u ka enseignants ta u bɛ minnu sara san kalo 12 ani u yɛrɛ ka administrateur n'an b'a fɔ u ka bureau kɔnɔ mɔgɔw ye i n'a fɔ promoteur bɛ yen a ka proviseur bɛ yen donc a ka censeur bɛ yen a ka surveillant bɛ yen ani a ka économe donc o ye administration ye donc jamana y'a yamaruya n'i bɛ lycée dayɛlɛ au moins olu fara enseignants kan i k'i jija i ka u ta comme des permanents i k'u sara san kalo 12 donc o tun ye sariya fɔlɔ ye n'o ye 1994 donc o bɔlen sariya sun filanan nana ko yɛlɛma don la n'o kɛra en 2002 donc 2001 kɔnɔna na anw ka hakɛ min b'o o sariya sunba kɔnɔ ye jumɛn a fɔra ko i ka école ta n'i ye i mana écoliso dayɛlɛ i ye école jɔ 30 o 30 i ka temps ta comme permanent o ye jumɛn i k'u ta komi i ka baarakɛlaw de i b'u sara san kalo 12 bon n'i y'a jateminɛ o sariya ninnu application na Mali kɔnɔ écoliso ka dɔgɔ min kɛlen bɛ k'a lawaleya parce que ne yɛrɛ b'a kɔnɔ ɲinan ye a san 8 depuis 2014 ne b'a kɔnɔ donc n ye école servi n bɛ Kati n ye écoliso caman kɛ donc n'i y'a jateminɛ permanent ka dɔgɔ kosɛbɛ bon n bɛ se ka kuma Kati ta kan mais an nana an ka bureau national la an b'a jateminɛ pratiquement localité bɛɛ la a bɛɛ y'o ko kelen de voilà donc an kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye en tant que personnel enseignant écoliso ninnu kɔnɔna na donc yɛlɛma ka se ka don olu ko ninnu na parce que ni secteur in jateminɛ secteur in bɛ mɔgɔ caman de employé mɔgɔ caman bɛ baara k'a kɔnɔ bi bi in na donc n'i y'o jateminɛ k'a fɔ olu ka condition de travail man ɲi u sɛgɛnnen don ne bolo man ɲi hali jamana yɛrɛ ma surtout kalanko hukumu kɔnɔna na donc an kɔni ka laɲini ye sun ka se ka don sariya ninnu na donc les acteurs de l'éducation n'an b'a fɔ kalan basigilen don mɔgɔ minnu kan n'o ye jamana yɛrɛ ye ani parents d'élèves ani an yɛrɛ enseignants sen b'a la ani organisation wɛrɛw donc da ka se ka don ko na pour que basigi bɛ se ka na enseignement kɔnɔ cogo min na sinon u ka baarabila in vraiment a bɛ jouer an kan kosɛbɛ. A diyara n ye syndicat libre des enseignants des écoles privées Médersa Djimali Silakuma est-ce que promoteur ninnu n'o ye kɛnyɛrɛ ye écoliso-tigi ninnu u farala ɲɔgɔn kan bi n'i ye jamana kɔnɔna lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ u ye laɲini minnu kɛ u y'u ɲɛsin minnu ma n'o ye lycéw ni professionnels ye i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen an ka kunnafoni sɔrɔlen yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen baara bila kɛ ka bɛn bi ma an bɛ waati min kɔnɔ k'a daminɛ ntɛnɛn ma ka se juma ma mais est-ce que o cogo kelen na ni écoliso-tigi kɛra ye ni école karamɔgɔ tɛ yen ma d'a la ni école ko bɔra olu bɛ ka laɲini kɛ cogo min na est-ce que aw fana sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye aw ka baaraw laɲini ni aw ka sabatiliw la n'o ye amélioration des conditions de travail de vie ye est-ce que aw fana sera ka fara ɲɔgɔn kan ninnu bɛ ka jamana bolo da u kɔ cogo min na ka se ka olu fana écoliso-tigi ninnu bolo da u kɔ wa. bon kuma diyara n ye bon yɔrɔ la n b'i jaabi parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min na an ka syndicat in nana 2019 an ye yamaruyaw sɔrɔ ka baara daminɛ 2019
maintenant o hukumu kɔnɔna na an ye hakilinaw caman boloda bien avec an ka se grève ma parce que ko caman tɛmɛna fɔlɔfɔlɔ da kun tɛ se ka don seni ka ko yɛrɛ la secteur privé kɔnɔna na mais bibi na ala sera ka yamaruya bɔ kan anw kɛ a mɔgɔ fɔlɔ ye ka kuma kan donc an ye acte caman posé a kɔnɔna na donc ni hakili b'a la san min na gouvernement ni les anciens du public n'u tun bɛ grève na donc examen ko kun gɛlɛyara donc o ko kɔnɔna na gouvernement ye lettre ci anw ma bon a ye lettre ci anw ma an ka secrétaire général y'an wele an tagara an ye réunion kɛ an bɛɛ bɛnna kan n'an ka denmisɛnninw accompagner donc comme san kun banna ka ban o y'a sɔrɔ an wulila an sera enseignants du public ma an ye laɲiniw k'u fɛ bon aw bɛ ni gouvernement bɛ ɲɔgɔn na c'est vrai mais anw fana ye enseignants de ye a kɛlen tɛ ka anw jate maintenant an bɛ se ka mun de kɛ a bɛ se ka mun k'an ye donc n ka secrétaire général y'olu baaraw kɛ bon u ye yafa deli k'an fɛ vraiment k'a jira ko u n'anw tɛ se ka jɛ ka nin baara ninnu kɛ bon ko kɛlen kɔfɛ an ka secrétaire segira a ye assemblée provoqué an nana bon an nalen unanimement bɛɛ bɛnna kan k'an ka gouvernement dɛmɛ pour que san in ka se ka sauver parce que an ye laɲini dɔ kɛ o ma sabati donc ala y'a kɛ an ye gouvernement dɛmɛ o san in na ka examen organiser olu ko tɛmɛna maintenant o kɔfɛ an ye cahier de charge dɔ kɛ ka taa enseignement préscolaire la fo au niveau lycée donc an ka baaraw bɛ se ka boli hukumu min kɔnɔna na sariya kɔnɔna na an y'o kɛ k'o di ministre de l'éducation ma komi yɛrɛ b'a jamana ko dɔ ministre bɛ falen bon olu kɔni cahier ninnu bɛ yen bon dama dɔw la an y'olu baara kɛ k'olu bila donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na bibi na ni baarabila in bolo dalen don a kun delila ka kɛ salon komi n y'o f'i ɲɛna kuma kɔnɔ cogo min na salon ta an wuli an sera an ka promoteur ma an ma ɲɛ a la u y'a jira ko wari t'olu yɛrɛ kun parce que olu de bɛ ka u ka hakɛ de demander gouvernement fɛ donc wari t'olu kun olu bɛ se ka mun d'anw ma bon comme a kun y'a sɔrɔ an ka bureau yɛrɛ bɛ yen mais promoteur ninnu tun ma fara ɲɔgɔn kan kɛ jɛkulu ye fɔlɔ ala y'a kɛ o de occasion senfɛ an bɔra kalama ko promoteur ninnu ka jɛkulu bɛ yen donc comme ne yɛrɛ secrétaire général de promoteur président ne yɛrɛ ka école promoteur dɔ ye o yɔrɔ bɛɛ ne y'a wele donc u ye occasion d'an ma an taara an kumana bon don an ma ɲa kuma la parce que u y'a jira u tɛ se ka foyi k'an ye mais an ye o comment dirais-je o rencontre in bila ɲɔgɔn ye fɔlɔ rencontre minɛn kɔnɔ ala y'a kɛ ten an bɔra après o ye lettre caman an y'an ka lettre ci u ma an ye ɲɔgɔn reconnu bon ɲinan min daminɛnen filɛ nin ye n y'a f'i ɲɛna sɔgɔmada in na n ye assemblée générale kɛ Kati parce que bɛɛ bɛ kuma i ka localité yɔrɔ de kan bureau national fana bɛ hakili jagabɔ o la yan hakili la donna nataw la a bɛna bɔ olu kalama maintenant an ka niveau la Kati an ye assemblée générale kɛ sɔgɔma in na donc an y'a décidé k'an bɛ promoteur ninnu rencontrer k'an ka laɲiniw f'u ɲɛna donc an ye président wele donc o y'an jaabi n'ala sɔnna o ma vendredi sɔgɔmada fɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn ye an b'an ka lahalaw f'u ɲɛna baarabila min kɛlen filɛ nin ye a b'an touché o bɛ se ka mun kɛ an y'a kɔnɔna na parce que a bilali ma dépend anw na olu de y'a décidé ka arrêt kɛ donc n'a fɔra ko anw de ye enseignants ye komi kuma daminɛ y'a fɔ n'i ko ko école i ko écoledenw i ko enseignants i ko promoteurs yɔrɔ mais ni enseignants sen bɔ a la ne bolo a bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye donc o hukumu kɔnɔna na anw ye denbayatigiw de ye an n'u bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ kuma baarabila min kelen filɛ u ka se ka ko dɔ kɛ an ye voilà o bolo o baaraw bɛ sen na. A diyara n ye an kun ye a ŋununu kuma mɛn k'a fɔ min ye a ka taux d'erreur ye misali la lɛrɛw pour que a ka faamu a ka lɛrɛw saraw tɛ kelen n'i ye école dɔ ta ka dɔ wɛrɛ ta i b'a sɔrɔ programme kelen don a bɛɛ ye lycée misali la walima a bɛɛ ye professionnel ye i b'a sɔrɔ ko école dɔ ka heure sara a bɛ mètre sara min na ni kalo sara heure kelen bɛ sara min na ko dɔ wɛrɛ t'a sara o la an bɛɛ bɛ jamana kelen kɔnɔ n dalen b'a la k'a fɔ fana gouvernement fana bɛ musaka kelen bila bɛɛ de ka bolo kan ni écoleden tan b'i bolo i b'a sɔrɔ o musaka de bɛ na ni tan bɛ dɔ wɛrɛ bolo o musaka de bɛ na an bɛ se ka faamu o cogo la aw de ye a kotigiw ye mais cogo jumɛn na o fana sara ninnu ma se ka harmoniser. ok ɲininkali diyara n ye bon yɔrɔ la n bɛ n da don olu yɔrɔ la k'o yɔrɔ fɛsɛfɛsɛ parce que sarako in na n y'a f'i ɲɛna école privée ninnu nana wagati min na gɛlɛyaw caman tun b'a kɔnɔ ko caman tun b'a kɔnɔ donc i b'a sɔrɔ école ninnu dɔw daminɛ la promoteur bɛ bɛnkan ɲini école maître fɛ k'a fɔ bon an ka taa ni nin ye ko daminɛ don gɛlɛyaw b'a la mais ni ala y'a kɛ ni
baara yiriwara n'Ala sɔnna an bɛ a ka situation ɲɛnabɔ bon i b'a sɔrɔ kɔnɔna na dɔw b'a daminɛ ni tarifu dɔ ye dɔw b'a daminɛ tarifu dɔ ye bon a bɛ kɛ hali ni ko nana yiriwa ka se sɔrɔ ɲinɛ bɛ kɛ école maître kɔ donc bon école maître dun filɛ nin ye an bɛ ka baara kɛ hukumu min kɔnɔ an protégelen tɛ n'u k'an protégelen tɛ sariya minnu ye u yamaruya ka école ninnu dayɛlɛ n'u kan ka sariya ninnu labato sariya ninnu labatolen tɛ ka ɲɛ maintenant mɔgɔ min bɛ se k'o dakila anw ye n'an m'o fɔ an bɛ jigin état de bɛ se ka ko caman kɛ anw ye kɔnɔna na n'o ye a yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ni a ka jateminɛnaw ye n'an b'a fɔ o ma ka inspecteur n'a ka contrôleur olu de bɛ se k'o yɔrɔ waleya pour que ni sariyaw ka se ka bila sen kan lafiya bɛ se ka na école maître ka yɔrɔ la cogo min na donc ani ye tarifu ko min fana fɔ tarifu bɛ yen parce que an ye formation dɔ kɛ avec un formateur an y'a ɲininka a fɛn na a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna tarifu bɛ yen lycée tarifu dɔgɔmani bɛ daminɛ 400 de la heure kelen 400 donc ka taa duguma ka taa second cycle la n'an b'a fɔ 7e 8e 9e olu ta bɛ taa 1500 na donc dugumana ninnu fana pratiquement u bɛ évaluer heure de fana na donc an ɲɛ b'a la Mali kɔnɔ école ka dɔgɔ min bɛ 2000 francs na donc 2000 francs de taux officiel ye bon an yɛrɛ bɛ laɲini o laɲini na o ye pour que an bɛɛ bɛ se ka taa 2000 francs na cogo min na o y'an ka laɲiniba yɛrɛ yɛrɛ donc o laɲiniw bɛ sen na comme n y'a fɔ bureau national an bɛ baara la olu ko ninnu kan maintenant au niveau local encore bureau bɛ ka revendication kɛ pour que au moins an bɛɛ ka se ka uniformiser donc n'Ala kɔni sɔnna don n'a nataw la an bɛ n'an da don olu ko ninnu fana na parce que an ka laɲini y'o de ye n'i ko syndicat o daminɛ la surtout secteur privé la a t'i faamu baarakɛɲɔgɔn b'a lajɛ kɛlɛ ye donc an y'a fɔ depuis a daminɛ an tɛ kɛlɛ min na kɔnɔ parce que an bɛɛ ka dɔ ɲini fɛn de don maintenant an bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo di ka se ka lafiya ka secteur in basigi cogo min na o de y'an ka laɲini donc an bɛ o de hukumu kɔnɔna na fɔlɔ. o yɔrɔ la an b'a fɛ k'a dɔn parce que anw ka bere a talen tɛ maa kelen kama n'i nana an ka plateau kan a kana kɛ i bolo ko anw ka dɛmɛ ɲɛsinnen don dɔrɔn ma ayi an bɛ se ka maaw kunnafoni cogo jumɛn anw ka hakilinaw bɛ taa o sira kan est ce que aw minnu fana ye école maître ye aw ka baara est ce que a fana dafalen don est ce que aw bɛna heure la ka heure laban émargement mun kan ka kɛ ka tɛgɛnɔ bila kayew la est ce que aw fana b'o baara ninnu kɛ i n'a fɔ sariya bɛ a laɲini cogo min na. oui bon o yɔrɔ la c'est baara kɔnɔna na fɛn bɛɛ bɛ yen donc n'i kɔni y'a ye depuis a daminɛra ka na se bi ma structure bɛ ka fonctionner c'est que anciens b'u ka baara kɛ parce que n'i ko école tigi bɛ n'o ye promoteur ye mais administration b'o de kama k'olu fɛn ninnu contrôler donc hakili la ni dajɛ b'olu yɔrɔ la administration de bɛ se k'olu ko ninnu ɲɛfɔ sinon an minnu bɛ ka kɛ an ka hakili la an bɛ k'an ka baara kɛ ka ɲɛ. Voilà. A diyara n ye ka kɛ syndicat ye bi école dɔw la an y'a ye tuguni fana lycée la ani professionnel i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka maître sara heure la 250 anw ka sɛgɛsɛgɛli kɔni bɔra kan bari n'a ma ɲɛ ko an bɛna kuma fɛn dɔ kan an bɛ don wo misɛnnin caman fɛ ka kunnafoni caman ɲini walasa kunnafoni jɛlen kan ka na di anw ka dɛmɛ yɔrɔ ye nin ye 250 dɔw bɛ ka sara 300 dɔw bɛ ka sara 400 est ce que aw ka syndicat équilibre bɛ aw ka baaraw yɛrɛ la. bon ɲininkali diyara n ye n y'a f'i ɲɛna depuis a daminɛ an ka laɲini y'o de ye parce que an ka secteur in a ka bon parce que n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a jateminɛ donc école privée bɛ ka min yɛrɛ charge min yɛrɛ ta kalanko la a ka bon ni jamana yɛrɛ ka école publique ye donc o hukumu kɔnɔna na toujours an bɛ segin ka na sariya ninnu ma parce que damajɛ de bɛ sariya ninnu application na donc ni sariya ninnu ma appliquer ka ɲɛ i bɛ ka nin min fɔ olu bɛɛ bɛ se ka bɔ a la mais anw syndicat kɔni ka rôle ye min y'a kɔnɔ o ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka bɔ olu ko ninnu de dabila sariya ye min fɔ taux ka uniformiser taux ka kɛ nin ye an bɛ ka ɲinini de kɛ pour que taux bɛɛ ka se ka uniformiser sinon i y'a fɔ cogo min na k'olu bɛ ten tarifu tɛ kelen mais an kɔni ka baaraw kɔnɔna na an ka laɲini ye san nataw la wagati nataw la pour que olu bɛ se ka dabila Mali secteur privé kɔnɔ enseignement privé kɔnɔna na sariya ye min fɔ ni taux dɔ ye 2000 francs ye au niveau lycée a ka daminɛ o la école bɛɛ ka na o la o de y'an ka laɲini n'Ala sɔnna ma. A diyara n ye ni aw ka laɲiniw i ye minnu fɔ an ye ni an ye an sinsin o kan an bɛna lakɔlɔsi k'a fɔ aw ka taa ka segin kuma na a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ aw ni école-tigiw ni ɲɔgɔn cɛ mais est ce que min fana ye jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma a n'a a ka duguma
cakɛdaw ka daminɛ département na ministère la kana se académie ma kana se kapu ma est-ce que ano acteur ninnu fana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hakaja ka se inspection yɛrɛ ma walasa aw ka laɲini ninnu a ka se ka taa bala wa jamana fɛ. Voilà, kuma diyara n ye o yɔrɔ la an ye boliboli caman kɛ olu niveau la. N ye boliboli caman au niveau la parce que bibi na pratiquement CENI ka reconnulen kɔfɛ bureau national kan ka min au niveau du ministère a wulila y'olu kɛ a ser'u ma ka récépissé d'u ma k'a yira la olu y'an reconnu. Bon an yɛrɛ ka localité la Kati an y'an ka bureau présenté an ka autorité administrative scolaire bɛɛ la ka taa conseil de cercle la kana cercle la kana mairie la ka taa académie la kana kapu la an y'an ka bureau représenté bɛɛ la. Bon a bɛ san 2 bɔ an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ donc n'u ka activité minnu bɛ kɛ u b'an invité an tagara an kan ka n'u y'an ɲininka an kan ka hakilina minnu di an b'o hakilinaw di olu kan. Maintenant o t'a bali parce que a kɔnɔna na fɛn minnu bɛ yen syndicat in sigilen bɛ écolomètre de kama an n'olu structure ninnu bɛ yen écolomètre de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka fanga don syndicat la pour que laɲiniw ka se ka sabati sinon olu structure ninnu bɛ yen a kama olu fana ka rôle bɛ yen mais an fana ka rôle yan n'an ka base n'an b'a fɔ yan ka membre an ka rôle ka bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ donc an bɛ laɲini de kɛ an ka écolomètre fɛ toujours ka na an ka baara kɛ pour que an ka laɲiniw ninnu bɛ se ka don ba la sinon min ye autorité ninnu ye an bɛ ɲɔgɔn kalama an ye laɲiniw kɛ an ye ɲɔgɔnyew kɛ an ye kuma ɲɔgɔnyew kɛ maintenant baara yɛrɛ gɛlɛman ye min ye o ye laɲini ninnu ka se ka bila sen kan kuma b'o de nɔfɛ donc i kumana inspection de travail kan kumana inspecteur ninnu kan ani jamana ka contrôleur ninnu bon au niveau de Kati an yɛrɛ bɛ démarche la pour que an n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na k'an présenter o la k'an ka laɲiniw f'u ɲɛna ani an ka promoteur n'o ye an ka baara an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛ tɛ mais ni jamana jɛra ka sariya min bila sen kan min kama sariya ka labato bɛɛ ka hɛrɛ bɛ na o de kɔnɔna na donc o de hukumu bɛ yen o de ye baara kuma yɛrɛ bakurunba ye k'a fɔ o question yɔrɔ la. Bi an ka waati nɔgɔyara an bolo ka ban n'a fɔra ko gɛlɛyaw baara o baara n'i b'a kɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ bi gɛlɛyaba jumɛn bɛ aw yɛrɛ ka baara kɔnɔ ni bi an b'a bitiya k'a fɔ maa minnu kan ka mɛn bɛɛ lajɛlen tulo bɛ la bi k'i ɲɛsin u tigilamɔgɔ ma i bɛ mun ni mun fɔ an ye gɛlɛyaw la. Bon gɛlɛya min bɛ anw ka bi an ka baara kɔnɔna na o ye jamana k'i an ka secteur don ba la n ko jamana k'an ka secteur don ba la a ye mɔgɔ minnu bila ka ekɔliso ninnu créer sariya minnu taara pour que ekɔliso ninnu ka se ka labaloya sariya ninnu ka se ka labato côté bɛɛ fɛ jamana ka jɔyɔrɔ fa écolitigi ninnu k'u jɔyɔrɔ fa an fana minnu ye enseignant an bɛ an jɔyɔrɔ fa donc hakɛw ka se ka labato an y'a fɔ cogo min n b'a fɔ ɲɛna n bɛ kuma yɔrɔ min kan n'o ye an b'a fɔ ko bɛɛ bɛ wariko de nɔfɛ l'argent c'est le nerf de la guerre donc o hukumu kɔnɔna na wari ninnu bɛ na cogo min na a ka kɛ a kɛcogo la pour que bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ ni basigi sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na sinon ka d'a kan anw enseignant privé an b'a fɔ bi an sɛgɛnnen don parce que n bɛ n da don a yɔrɔ la komi i ye kuma tɛnku na n'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'an bɛɛ kɛ enseignant de gouvernement ye dugu kɔnɔ olu accusation b'an sɔrɔ kosɛbɛ donc dɔw yɛrɛ ye article 39 k'o fɔ ni kumana yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ article 39 wari b'aw kun sisan maintenant c'est l'occasion ka perepere latigɛ anw bɛ secteur privé kɔnɔna na enseignant du public fana bɛ yen donc olu ye permanent ye u bɛ sara san kalo 12 mais an n'an ka fɛn promoteur ni ɲɔgɔn cɛ la o gɛlɛyaba bi anw kan parce que n'i ye Mali ta k'a jateminɛ secteur privé bɛ baarantanya kɛlɛli min kɛ a fanga ka bon kosɛbɛ donc ni basigi sera ka n'o kɔnɔ ne bolo o bɛ kɛ lafiya yɛrɛ ye jamana ma parce que n'i ye sariya ninnu ta k'u bila sen kan enseignant secteur privé kɔnɔ bi anw bɛɛ ka kɛ permanent ye soit sariya ye min fɔ hakɛ min ka kɛ permanent ye an ka sara fixelenw sɔrɔ donc hali jamana yɛrɛ bɛ tila k'i ta sɔrɔ o la parce que ni o kɛra ka contrat de travail dilan k'u bila donc impôt ko ni fɛnw bɛna don sen na donc n yɛrɛ ye économiste ye donc olu impôt ninnu yɛrɛ bɛna fisaya jamana ma kosɛbɛ donc n'a basigira bɛɛ de bɛ dɔ sɔrɔ parce que basigi de ye bɛɛ ka laɲini ye donc o gɛlɛyabaw b'an kan bi n'an b'o ɲɛfɔ o ye n'an ka état ɲɛna a k'i hakili to an na gɛlɛya minnu b'an kan vraiment a ka an dɛmɛ ka solution ɲini la parce que solution b'ale de bolo an b'a fɔ cogo min na solution b'ale de bolo donc an yɛrɛ bɛ wagati min na bɛɛ b'a kalama gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ mais n'a ta o ta mɔgɔw ka hakɛw kan ka tɔgɔtɔ donc an kɔni ka laɲini y'o de ye an tɛ mankan kɛ an tɛ kɛlɛ kɛ mais an bɛ wuli sariya kɔnɔna na k'an ka hakɛw don ba la.
a diyara n ye nin bɛɛ ka an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ aw bɛ INPS nasiraw la ka se an b'o nasiraw ma. Bon bibi na Mali kɔnɔ ne b'a fɔ école maîtrise kunda surtout secteur privé a bɛ yen mais a ka dɔgɔ parce que toujours n y'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ sariya ninnu labato yɔrɔ de kan parce que sariya ninnu de ko école ninnu ka mɔgɔ ta comme permanent k'u affilier AMO ani INPS la bon an ɲɛ b'a la bi o permanence ma ca école ninnu na bon ni dun ko k'i bɛ taa AMO ni INPS la cogoya fila don soit i yɛrɛ bɛ se ka taa ka t'i déclarer an b'a fɔ ko AMO volontaire i yɛrɛ bɛ taa ka taa sara dɔ déclarer o base in kan u b'i ta donc o condition man bon mais u b'a fɔ ko régime général o ye jumɛn ye ni entreprise yɛrɛ ye a ka baarakɛla inscrit o de nafa ka bon kosɛbɛ baarakɛla ka baarakɛla yɛlɛ ka t'i inscrit donc o yɔrɔ kɔnɔna o degun b'an kan kosɛbɛ anti AMO la anti INPS la donc o degunba b'an kan donc a diyara n ye bi sigi ka kun cɛ i ka welewelekan ye jumɛn ye k'a ɲɛsin maa o maa da bɛ don école ko la k'a ɲɛsin u bɛɛ ma hali écoledenw yɛrɛ. Donc ne bɛ welewelekan min bila école baarakɛlaw ma ani maa o maa da bɛ don école ko la o kɔni ye d'abord n'i ye jamana ta jamana yɛrɛ ka sinsin bere ye kalan de ye donc ni kalan bere karila an b'a fɔ o ye jamana bin o si d'an ka laɲini an bɛ ala deli hali bi maa minnu bɛ yen ni ala ye éducation in kalifa u la u ko u ɲɛsin o gɛlɛya ninnu ma ka se ka nɔgɔya o gɛlɛya ninnu na donc an yɛrɛ école maître fana an bɛ se ka welewelekan min bila an yɛrɛ enseignant minnu bɛ privé kɔnɔna na vraiment u k'a dɔn kɛlɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin comment dirais-je bin fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na donc an ka na an ka don jɛkulu la bi na ni secteur ta k'u jateminɛ jɛkulu bɛ secteur bɛɛ kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o u bɛ fara ɲɔgɔn kan de pour que u ka hakɛw bɛ se ka lasabati cogo min na donc ne bɛ welewelekan de bila u ma u kana syndicat in kɔnɔ an ka jɛ an ka baara kɛ an ka laɲiniw ka se ka sabati secteur in ka se ka kɛ secteur basigilen an ka se ka baara daminɛ a kɔnɔ ka taa retraite la a kɔnɔ donc o welewelekan bɛ ne ma donc an ka promoteur fana donc u bɛ ka laɲini min kɛ état fɛ donc ani mo an b'a fɔ laɲini kun do c'est légal parce que n'i ye mɔgɔ bila baara la ni a ye baara kɛ ani sara ka kan bon o sara in fana na anw fana taabolo de la donc an bɛ laɲini min kɛ état fɛ vraiment a k'i kɔfilɛ o la pour que vraiment an yɛrɛ bɛ se ka lafiya an ka baara ninnu kɔnɔna na cogo min na sinon n y'a fɔ ɲɛna an bɛ cogo min na san taara an ye kalo kelen de kɛ bon gɛlɛya b'an kan parce que k'olu dɔw dɛsɛlen bɛ k'an sara donc ni n'a daminɛ an ye denbayatigiw ye donc n'an ma saraw sɔrɔ vraiment a bɛ gɛlɛyaw lase an ma donc o welera k'an bɛ bolo k'ale lase olu ma. A diyara n ye waati banna n bolo an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn sariya bulon jɛmukan lajɛbagaw o de bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na n'an kun y'a sigi min ye kɛnyɛrɛye écolesotigiw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba n'o ye groupement des associations de promoteurs d'écoles privées du Mali ye u ka baara bila tile 5 bɔɲɔgɔnko ka daminɛ dɛnɛn na ka se juma ma ka baara bila walasa k'u ka laɲiniw sabati anw ka sariya bulon a sigira bɛɛ de kama bi kɔni an m'u ye an ka weleli ser'u ma an ma u ye an ma maa si u la u tɛ se k'a fɔ k'an m'u wele anw tɛna k'a fɔ ko an bɛ bere da jɛngɛ ayi an ko k'an b'a tile u fana k'u ta fɔ n'ale la k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko droit de réponse o fana k'u hakɛ dɔ ye ni kumakan b'u bolo ka ninnu ka kuma fana lakile yɔrɔ dɔw la an b'a fɔ kɛnɛ b'u bolo sanga ni waati u kana u ka hakɛw fana ɲɛfɔ an t'a fɔ ko u jo t'a la u jo b'a la mais sariya kɔni ko laɲini o bɛlen don le droit de grève est garanti jamana sariya suma min fɔ u ka min fana bɛ jamana fɛ an b'a dɔn don nataw la jamana ani seko k'o la ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ u k'u ɲɛsin école ko ma i n'a fɔ a bɛ ka kɛ cogo min na n'ale la k'a fɔ lafiya bɛ na côté fila bɛɛ fɛ o yɔrɔ in na min ye ministère maaw ye minnu da kan ka don nin ko in na jango ka kuma kɛnyɛrɛye écoleso sigi cogo ni a wajibiyaw kan ministère mɔgɔ dɔ nana kɛnɛ ka don nataw la mun kan ka se ka walawalali don a la bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ écolesotigiw maîtres a ka ja ka se écoledenw ma bɛɛ lajɛlen ni niyɔrɔ sɔrɔ kɔnɔ anw ka kɛnɛ a sigira nin kama ka nɔgɔ tigɛ k'a bɔ fɛn na pewu sariya ye mun fɔ a kɔnɔna na ka taa n'o sira ye an b'a fɔ don nataw la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bulon jɛmukan kɔnɔ ani faamaw minnu da bɛ don école ko la minnu kan ka a jɛngɛnen tile an na kuma o kan école ko bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ bɛ o la
WhatsApp numéro ale bilalen bɛ to aw ka bolo kan walasa aw ka ɲininkaliw an k'o ta k'o tɛnku maa welew la don nataw la ne b'a fɔ o la don nataw la ne ni aw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakɛtu